prennent taratalon 10h wala sɔrɔ i prennent no i bɛ fɛ ka sɛbɛnni kɛ taratalon 10h i bɛna sɛbɛn suratul Ghariyat i b'a sɛbɛn siɲɛ 33 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 33 ka ban i bɛna nasi nin i bɛna dɔ min ka dɔ ko a bɛɛ lo dɛ i t'a mara k'a tɔ mara dɛ i b'a min k'a tɔ ko ka wuli ka jɔko fila d'a la ma n'i ye fatiha kalan ka ban i bɛna ni Al-Ghariyat ye siɲɛ 11 jɔko filanan i bɛna n'a ye siɲɛ 22 n'i sigira i bɛ tayya kalan ka salam bila i b'a wuridi siɲɛ 33 ka dugawu k'i yɛrɛ ye i y'a faamuya o lon fana ta banna vocal suivant. Donc maintenant arabalon no bɛna sisan arabalon bɛ bɛn a tile 4nan lon ma arabalon midi pile midi tile yɛrɛ b'a kun cɛra tuma min na midi pile o y'a sɔrɔ i ka walaga b'i sen kan i bɛna sɛbɛn suratul Ghariyat i b'a sɛbɛn siɲɛ 44 n'i y'a siɲɛ 44 sɛbɛn ka ban tuma min na i bɛ wuli ka nasi min k'a tɔ ko mais n'i bolo sera i cɛya ma i bɛ seliji ta kura ye parce que n'i ye seliji ta ka ban yalo i tɛna taa fɔ k'i bɛ nasi sɛbɛn n'i ma seliji ta mais n'i ye seliji ta ka ban ka sɛbɛnni kɛ ka ban ni k'i bɛ na nasi nin ko n'i bolo magayara i cɛya la bɛɛ i bɛ tila ka seliji kɔrɔya donc o nɔgɔma an b'a fɔ n'i tilara nasi bɔli la n'i ye nasi ko ka ban ka dɔ min i bɛ taa seliji ta kura ye ka sɔrɔ ka na nafila nin kɛ ale nafila arabalon ka nafila bɛ bɛn jɔko fila fana lo i bɛ jɔko fɔlɔ kɛ i bɛ na ni Al-Ghariyat ye fatiha tɛmɛnen kɔfɛ siɲɛ 22 jɔko filanan fana i b'a kalan siɲɛ 22 i bɛ sigi i bɛ tayya kalan i bɛ salam bila n'i ye salam bila ka ban i b'a kuturu fana wuridi siɲɛ 44 ka dugawu k'i yɛrɛ ye inshallah o ye araba ta ye alamisa donya fɛ badara mankan don Allahu akbar badara bɛ fɛn d'aw ma billahi suma billahi a bɛ wuli ka jamana ni jamana taama a tɛ karamɔgɔ sɔrɔ karamɔgɔ min bɛ kari ka wari minɛ ka kari k'a taga d'aw ma o b'a ka wari minɛ ma o tɛ sɔn ka tilen ka tiɲɛ d'aw ma ni a bɛ k'i ɲɛna ko koden no komi lɔni fitinin dɔ lo ka sɔrɔ lɔni belebeleba dɔ lo badara a bɛ k'a ta k'a d'i ma ten ele lo e ko don e min bɛ ne filɛra e min bɛ ne ka recette ta k'a kɔrɔbɔ mais e min tɛ ne fɛ e min bɛ ne ka ala tɔgɔw ta k'a baara a b'i mako dilan mais e tɛ ne fɛ e min bɛ ne joli fɛ k'a min mais nka e bɛ ne ka recette ne ka ala tɔgɔw fɛ k'i mako dilan n'a ye e ko don e tɛ sabari ya e ma ye ne sabarila ne ye n ka fɛn ta k'a di e ma malgré e tɛ ne fɛ mais ne ye n t'a di e ma e fana ka sabari sa i ka hinɛ i yɛrɛ la n'o tɛ ne tɛ o ne k'e bɛ ne kɛlɛ e bɛ ala de kɛlɛ la o i tɛ sabali wa alors donc alamisadonya fɛ midi pile tɛ tugun dɛ midi pile bɛnna arabalon ma alamisadonya ta bɛ bɛn 13h ka taa 14h 13h ni 14h filancɛ k'a daminɛ komi 13h30 ka taa 14h00 o y'a sɔrɔ i sigilen don i ka walaga b'i sen kan i seliji ta ka ɲɛ i bɛna sura nin sɛbɛn siɲɛ 55 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 55 ka ban tuma min na i bɛ wuli k'i kɔ a la ka tɔ min k'i min f'i k'i fa ka seliji kuraya ka na don ka sigi ka jɔko fila d'a la ma jɔko fɔlɔ i bɛna ni juma ye i bɛna ni sura nin siɲɛ 22 jɔko filanan i bɛna n'a ye siɲɛ 33 n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛn 55 lo ma n'i sigira ka tayya kalan ka ban i bɛ a wuridi i bɛ sigi ka sura kuturu wuridi siɲɛ 55 i y'a faamuya sisan o lon fana ta banna vocal suivant o bɛ bɛn jumalon dɔ ma n'o ye baara yɛrɛ a kuncɛlon dugusajɛ o bɛ bɛn jumadon de ma jumalon i bɛna sigi jumalon jumalon ta bɛ bɛn lansara wagati ma lansara i n'a fɔ ka taa 16h 15h30 ka taa 16h tuma o y'a sɔrɔ i pɛrɛla i sigilen don i bɛ walaga ta ka bila i sen kan i bɛna suratul Ghariyat sɛbɛn siɲɛ 66 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 66 ka ban wagati minnu na i bɛ o nasi ta i bɛ a min k'a tɔ kɛ k'i yɛrɛ ko fo ka ɲɛ ka seliji kuraya ka sigi ka jɔko fila di ala ma jɔko fɔlɔ i b'a wuridi suratul kuturu wuridi siɲɛ 33 jɔko filanan i b'a wuridi siɲɛ 33 e ala i kunko fɔ ala ye i ka nafila la ban jɔko fɔlɔ siɲɛ 33 jɔko filanan siɲɛ 33 n'i sigira n'i ye tayya kalan ka salam bila i bɛ nasi nin sura nin i bɛ sura wuridi siɲɛ 66 i bɛ mako fɔ ala ye est ce que a faamuyana i bɛ wuli o ye don dama sisan o bɛ taa bɛn sibiridon de ma sibiridon sisan i bɛna mun kɛ i b'a to yen fitiri alwasiwasi wagati alwasiwisi bɛ bɔra wagati minnu na n'o ye 17h30 ka taa 18h i bɛ sigi golo kan 17h30 ka taa 18h i b'i sigi golo kan i prenne no i bɛna sura nin sɛbɛn siɲɛ 77 n'i ye a sɛbɛn siɲɛ 77 tuma min na
ibe anashi lalaga ka mika to taka ko ibi mika fatep ka to ko ibe wuli bi fitri sel folo ni fitri sel ka ban mana mana sisan ni fitri sel ka ban ni sigira ite wuli ka fo ibi fitri ka nafla sel tugunde I sigini sisan ibe na suran wuridi sien bi olofla no wolofla Allahu akbar mais nafla na iba wuridi sien bi saba ani sien bi na nani ale beta be bi olofla no wolofla lema jogo folo sien bi saba jogo flana sien bi na nani ni bi saba bi na nan fara ko beta be bi olofla no wolofla ma aya krito adadun na de donc nafla no be ke o chogo de la ni sigira ka sala taya kala ka salambla ibe wuli en même temps ibi ka seli korota ki ka fitri sel ni ka fitri sel ka bant mana mana sisan ibi sigi ka subhanallahi walhamdulillah urdi fitri sel nin ko fe ka a fatia ta ka moyana ka soli ke kira ka moyana ni klara ora to mamana ibe soro ka suratul gariyat mal gariyat urdi shen bi olofla no olofla a kelengelen be ba fo bismillahir rahmanir rahim ibe soro ka urdi shen bi olofla no olofla ni ya urdi ka ba ibe duwa ki yere ibe wuli bi temeni yere Allahu akbar baranyina ne balmanche ni te badra lo ibna mangando ibna lonko waraba gunan a hunana ante kuma kachayaw ambe kuma de fo mimbaw nafa na ya boastra fa ba doga foko ja che waraba chacho do ngana de do na ngamado kuma fora bana akete kle wolo flaireti dafa fiyo kle wolo flaireti dafa fiyo ere bay ala blunda do yele ele ko do be ke e ka ko konnana kabe ala idan madel ka ke ife kabo ala yorola ala setana madel ko o balaw sheyma mais ala bo balaw mi ma sheyma ala bo here de kiye balaw min kumbi ka ala bo be wuli ka boy ka hami min to bi ka ala bo be wuli ka boy ka mais min be kuma yere gbelema yin lon folo ni ya wurdi shen tan kele ibe nono kene nyini ka womi kun tan kele nyini ka saraka lon fulana nono kene womi kun mugan fula ka saraka lon sabana nono kene womi kun bi saban saba ka saraka lon nanna nono kene womi kun bi nan ka saraka lon duruna nono kene womi kun bi duru ka saraka lon worona nono kene womi kun bi woro ka saraka lon wolon fulana nono kene womi kun bi wolon fula ani wolon fula ka saraka abalo o hindi ni beta boni mi abeta bon razak a aradun beta bon razaku de razaku gerzige masa Allah abata ben keme saba ani shegi de ma a adadun hindi bita wuli keme saba ani shegi o adadun rizqa razak o razaku sisa ibna soroka loko razaku masa o be keme saba ani shegi de ma iga wurdi bena keme saba ani shegi ma ika nashi mota bena keme saba ani shegi ma ika nafla bena suran karane ma keme saba ani shegi ma o tumana na sisa ibe soroka Allah yere ka razaku masaya yere malakul rizqu ibnu odon badra te autadi yede antanye ayen kele uya sheko ye menaye ala dari ko ne ya daw makaka ala wele wallahi aka nan yana do gan yere hal ni njuguye o bi yere nafa kwa imaya abe ko mene dengo abate sino den yere te sino mbaw blayo inke ka fo ko iyake ko ibi degu min kono kala mo wuli hal ni shidon bali bisari geleya min be kay ma shidon ye ko beke billahi ni mbare ba don ka fo ko fendo kera tuma dora do ka wire aka na be kalfa muruma mais bon minun fana te muriya do minun te se ka qur'an kala te se ka sebelike ay murnun segere nawtara murufe ay warduma minun bu dususuma walsa ku kono ge ka kan nashi bawye walsa ku kono ge ka ala qur'an kala awye no kera abebe lafiya mais ebe fe kelenga dondara mashi kana dondara e ka dondara mugo be ka adonai ka sanfe poshi konna na I suruki ka tagamani ibolo fly ki se fla korda dondara mugo be bon na fanyana assalamu alaikum réseau pe duba jama'i